Alam nashraha, an ka don yen. Alam nashraha laka sadrak, an k'a jɔ dɔrɔn. Alam nashraha, alam nashraha, kɔlɔsi kisɛ kisɛ 7 tɛ yan. A la a ma na sha ra ha, harfi 7. 7. An bɛna a ye n lamɛn, a ye n lamɛn. Ka Ala sɔrɔ, ka Ala sɔrɔ, ka Ala wele, i b'a fɔ Ala ye yanni i ka tila. Ala b'a fɔ n zɔn kumakan 7. Alam nashraha, kana tɛmɛ yen kan. Laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anqada zahraka, olu bɔ a la, olu bila kɛrɛfɛ, o bɔ a la. Min ko i tɛ kuranɛ aya dafa dɛ, k'i b'a kɛ, a fɔ a ye k'a ka taa yiriju mangoroju bɔ k'a d'a kun. N'a bɛna mangoro fura tobi k'a d'a den ma, k'o bɛ sayi nɔgɔya, a kana fura dɔɔni tigɛ dɛ. Aa, a ka mangoroju bɔ ka t'o bila daga kɔnɔ, an b'a dɔn k'a b'a sɛbɛ la. N'i ye nin fɔ sisan ko alam nashraha, u b'a fɔ k'i ma laka sadraka d'a kan, ko aya ma dafa, aya kɔ tɛ. Jɔ ni Ala cɛ ko don. N'i ko alam nashraha, i b'i jɔ yen, i b'a fɔ a a a bɛ Ala tɔgɔ jumɛn da? Allah. Allahu. O de ye fɔlɔ ye. Kamana gan masa Allahu, kɔ t'a la. Allahu, ɲɛ t'a la. Allahu, dugumana t'a la. Allahu, sanfɛla t'a la. Bali i bi mɔgɔ, i bi yɔrɔ o yɔrɔ miiri, i bi siya o siya miiri, i bi dugu o dugu miiri, a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, o bɛɛ kamana gannen bisi masa kelen ma. O ye Ala ye. Kelen, o ye a ye kalanden kelen, o de ye alam nashraha. A ye b'a fɔ ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya kamana gan masa. I b'o kɔlɔsi. Joli? Komi e niveau bɛ min na, an k'a kɛ e ka niveau ye. A ka ahɔn. I b'o siɲɛ 100. 100. I mago bɛ ne ka sigirenin de la bi, o tɛ f'i ye bi, o sigirenin tɛ f'i ye bi. E ka 100 kɛ. Awɔ, a ye ko a ye b'a la dɔ la ka ninnu ni fana ka nɔfɛ k'u ka degun. E mana k'i ka cogo cogo, e bɛ fila de kɛrɛfɛ. Farafinna kɔni, keguya dan ye o y'an ka ye. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami, ami. Ya Allah. Ya Allah. O tɛ kelen bɔlen a la, a tɔ ye joli? Tɔ ye 6. 6. Wallahi, ne bɛ ka min f'i ye tan, dɔgɔkun ye tile joli? Tile 7. Tile 7. Dimanche, lundi, Lundi, mardi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Samedi. Ala ye olu sigire kɛ ne bolo. Wallahi billahi, ni Ala tɔgɔ ninnu kan ka wurudi ɛri min na, o la n b'o kɛ. Mais dɛ, i b'a dɔn ko mɔgɔ yɛrɛ de sigi man di ko ninnu kama. I b'a dɔn, adamaden, Ala ye an da k'an bila cogo min na ka kiraw ci an ma, satana fɛnɛ mago banna ten. Wallahi. Fɛn o fɛn b'i mago ɲɛ, a b'i sunɔgɔ k'i seliya k'i ɲinɛ ka i dusukun malasa pewu. Wallahi. Dɔgɔkun kelen, dɔgɔkun ye tile 7. Ala nashraha harifu 7 don. Alifatiya 7 don. Han. O don. A ye 7 tɛ wa? A 7 don. Kuma k'a fɔ n bɛna nin kɛ, n bɛna kɛ, n'a kuma sera, n'a kuma sera, a 7 bɛ kuranɛ kɔnɔ. Iza wagati iza jaka almunafiqina, iza shamsu kuwirati, iza samani fatarati, iza samani shakati, iza zulzilati al-ardu, iza jaa nasrullahi. Nu o tɛ 7 ye wa? 7 ye. Alam nashraha, a la mim na sha ra ha, o tɛ 7 ye wa? 7 don. N bɛna de f'i ye sisan, i ma Alahu kɛ wa? Alahu kɛla. Tɛmɛ n'o kan, i bɛna jumɛn na? I bɛna ya latifu, arabukan don, n b'a d'i ma bamanankan na. N'i bɛna ya latifu wuli, u b'a fɔ u b'a nɛgɛ misiri ninnu de kɔnɔ quoi. Hɔ, latifu 119, i b'a ɲunu sigilen sa. Alifatiha. Mais e mun fɔ? I ma foyi fɔ. I ma ma a kan wa? O tɛ Alahu ye wa? I bɛna la la, i b'a fɔ ya latifu. Ya latifu. Ya latifu kɔrɔ ye di? Ya hinɛ masa. Ee, masa min bɛ hinɛ, nka a tɛ makari dɛ. Ala de bɛ hinɛ, nka a tɛ makari. Makari ni hinɛ tɛ kelen. N'e taara sisan k'i bɛna muso fa, n'i y'a sɔrɔ a bɛ tin tin na dɔrɔn, i b'a to yen. Wallahi. Ko ni tin tɛmɛna, ko n b'a fa. Wallahi. Ala bɛ muso fa k'a to tin na, dɔgɔtɔrɔw bɛ den sama, den bɛ balo. Den bɛ balo hinɛ min na, o hinɛ, a bɛ fɔ o de ma latif. Den bɛ balo hinɛ min na. Mais muso in ka tijali sera ka ban, ale ka dan sera sisan, a bɛ sa yen. Mais den bɛna balo cogo di? An bɛna nɔnɔ d'a ma dɛ, an bɛna nin d'a ma, an bɛna nin d'a ma, a b'a d'a ma, a b'a don a da kɔnɔ, nka k'a sama k'a s'a kɔnɔ, masa min b'o kɛ, o de ye latif. Wallahi. Bilayi, n'i bɛ Ala tɔgɔ wuli, kan'a kɛ dɔrɔn latifu, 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 latifu. I bɛ Ala ka kabako filɛ, a hinɛna yɔrɔ min na, a hinɛ minɛ, a hinɛna yɔrɔ min na, a hinɛna yɔrɔ min na. Latifu, ya latifu, ya latifu. Masa min bɛ hinɛ, k'a tɛ makari. Makari de, i bɛ ko dɔ to ko dɔ kama. Ayi, o tɛ nin yɔrɔ ninnu ye dɛ. A bɛ den fitinin ba, a bangetɔ ka ba fa. I bɛ t'i jɔ i den kunna ko o ya ne den, ya ne den, a b'a fa i ɲɛna ka mɛn ko bɛ taa ka taa su don. Ah, nka i kamana gannen ye dɛ, o den min bɛna ba in na, o tun bɛ n'i fa nɛni, o tun bɛ n'i ba nɛni, o tun bɛna ba i ka ci ma. Wallahi. Latifu masa, a bɛna den dɔ fɛ, o b'a fɔ ko aa, nin sɔrɔ nin maa ɲɛnama, o bɛ n'i balo ka wariw d'i ma k'i bila ka taa hiji la. O de ye latifu ye. I y'a faamu wa? Sabula. Bilahi, n'i bɛna Ala tɔgɔ wuli dɔrɔn, i tasi Ala ka kabako la. Kana nata fɛn dɔ nɔfɛ ko ni nin tɛ, ko foyi kun tɛ kɛ, o ye nkalon ye. Ni nin tɛ, foyi kun tɛ kɛ. Ah, o ka bon i bani, i bɛna fɛn dɔ ye. N'o bɔra yen, i bɛna fɛn wɛrɛ ye. O ye latifu ye. O t'a filanan ye wa? Filanan don. Ala, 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 Ala ka tɔgɔ don. Ala, Ala, Ala k'an bɛn. Ami, ami, ami. An bɛ taa yɔrɔ jumɛn sisan? An bɛ taa sabanan na. Sabanan. O ye masakɛya ye. An b'o fɔ. Maliku to ye wa? Maliku. Ɔ, masakɛw, an t'aw bɔ a pilasiw la, n'o tɛ an b'a fɔ Ala ye. Ala ni cɛ in ko a na ko sini ma. Sini a bɛ taa sɔrɔ degré kura bɔlen don. Wallahi. A ko a bɔra a pilasiw la dɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? C'est loi de loi. Loi. Adamadenw fɛ, loi. Si de bɛ adamadenw fɛ, loi tɛ yen. O b'a sɔrɔ i ni morikɛ dɔ kɛra ɲɔgɔn na. Han? Wallahi. Walima a b'a f'i ye ko i bɛ kɛ masakɛ ye, foyi tɛ kɛra kabako ye, anw bɛ na, e y'a jɛ. Senghor. Sénégal Senghor. Senghor, awɔ. Han? Awɔ. A bɛ sigi fanga na don min na, Kundanaka dɔ de y'a baara kɛ k'a sigi. Senghor tun ye chrétien de ye. Chrétien don. Mais Sénégal chrétien ni an ta tɛ kelen ye. Sénégal ko foyi n'anw ta tɛ kelen ye. Karamɔgɔkɛ ko Senghor ma k'i bɛ k'a ye. Senghor ko ko vote kɛra k'ale bɛ na. A ko ne tɛ, karamɔgɔkɛ ko ne tɛ vote dɔn. Seko Abu Kunda Yansami. Ale de ye baara kɛ Senghor ye k'a sigi. Ayi, wallahi waso tɛ dɛ. Wallahi Seko Abu Kunda ka dalilu bɛ ne bolo yan. Ne b'a kɛ k'a di jɛgɛ ma k'a ci ka taa France. N'i y'a jɛgɛ kɔnɔ fara, i b'a fɛn sɔrɔ a kɔnɔ. Ne ni kuranna cɛ, ne bɛ se. Wallahi billahi. Ne bɛ se. A ko Senghor ma ko i bɛ sigi fanga na. Senghor ko ayi, ko vote kɛra ni min cɛ, ko o bɛ tɛmɛ. A ko ne tɛ vote si dɔn. A ko tubabu ka sariya. A ko ne tɛ tubabu dɔn. A ko ne y'i ka fanga di Ala ma. N y'a fɔ Ala ye, Ala bɛ sɔn. A y'a fɔ Ala ye, Ala sɔnna. Mais Senghor bɔ fanga na don min na, ale de y'a fɔ ko Senghor, i bɛna bɔ a la. I bɛna bɔ a la. Senghor y'a jaabi de. A ko kafiri tɛ maa jɛ ɲɔgɔn ye. Ne de ye baara kɛ i sigira. Kafiri tɛ maa jɛ ɲɔgɔn ye. Awɔ. N'i dara kafiri la cogo cogo, i t'o to dɛ. A e de bɛna ko dɔ to yen ko lahara o. Wallahi. Ɔ, e bɛna ko dɔ to yen ko kuranɛ b'a daga o. Wallahi, Olu ɲɛ wallahi. bɛ o de kosɔn. Ba kafiri tɔ bɛɛ ka fisa politicien ye. Wallahi. Politicien, n'i ye baara kɛ politicien ye, n'a yɛrɛ y'a sɔrɔ a bɛ fa cogo ɲini e ka bɔ i ka n'a ɲɔgɔnna kɛ maa wɛrɛ. Politicien de bɛ ten. O la n'i bɛ baara kɛ politicien ye, n'i ye gosi den wolonwula kɛ k'a minɛ, I bɛ seginna tɛgɛ bila. Seginna yira a la dɛ. N'i ka mɔgɔw sɔrɔ n ka da la, n bɛ tasuma don nin na. N'i m'o yira a la dɔrɔn, n ka cɛ, n'a taara a b'i fa cogo ɲini. Wallahi billahi, n'i bɛ ko kɛ, adamaden, ne si ma taa yɔrɔ si, mais ne ni karamɔgɔw jɛra tiɲɛtigiw. Awɔ. Ni filomaniw jɛra dɛ, o de y'a to n ye filo cogoya dɔn. Wallahi. Nka billahi, hakikaw bɛ ne bolo. Il faut an bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? Maliku tɛ wa? Maliku don. O ye Alamina sira arafu sabanan de ye. Sabanan don. K'a fɔ a tigi ye ko ah, Atulayi, exemple, exemple don quoi, n m'a fɔ ko ne bɛ n'i ta kɛ dɛ. Atulayi, sisan o de sera. Sera. Walima Atulayi, nin baara in bɛ yen nɔ, Bugundi ka ɲi. Ɔ, k'a ye ɔ bɛ mago bɛ mara de la. Ayi, i tɛ Atulayi to yen. Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko ya Maliku. Masa min bɛ masatɔw bɛɛ mara. Ala, e de ye mara masa ye koyi. Yesu ka Putin président don, nka yan'a ka na président wɛrɛ tun bɛ yen dɛ. Joe Biden président don, nka yan'a ka na Barack Obama tɛmɛna dɛ. Han, olu bɛɛ tɛmɛna, olu bɛɛ y'u tile kɛ. François Hollande, ale tɛmɛna, Macron nana sigi. Macron expert. Ni Macron fɔ dɔrɔn, an bɛ jigin an ka ba la. Ale kɔni, olu tɛ Macron ko la dɛ. Mali Mali cɛkɔrɔba ninnu kana to ka Macron fɔ ka caya sisan. N'i y'a fɔ ka caya dɔrɔn, i t'a tɔ dun. Ala ka bɛ sɔrɔ. Ami, ami, ami. O la n'i bɛna Maliku wurudi sisan, Maliku. i bɛ masaw de miiri. Firawuna ka masa tɛmɛna. Namuruza. Namuruza tɛmɛna. Sadari bunu Adi tɛmɛna. Ala, e ninnu bɛɛ tɛmɛ. E de y'a di olu ma, olu ka kafiriya. Wallahi. A ye masaya di masa Solomani ma, Ala, i tɛ masaya dɔn. Suleiman. Zuru karanani don. Wallahi. I ye masaya d'o ma, Ala, ne muso bɛ mɔgɔ bɛ masaya la koyi. I y'a Maliku de wuli. Ya N y'a fɔ e Maliku. kana tɛmɛ 100 kan. Tɛmɛ kan. E niveau b'o. I y'a faamu wa? I bɛ ya Maliku. O tɛ harifu sabanan ye wa? Sabanan don. O bɛ i n'a fɔ sisan i bɛ tarata la. I tɛ tarata la wa? Kari. Kari. Ya Allah. Ntɛnɛn. Ya Latif. Tarata. Ya Malik. An bɛ taa jumɛn na sisan? Araba. N'o ye mercredi. I bɛ taa nuru de la. Ya nuru. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, an bɛ ka fɛn min ɲini sisan, o tɛ luxe ye wa? O don. An b'o de ɲini. Wallahi, o don dɛ. Yɛrɛ i ye karamɔgɔ dɔw sigilen diɲɛ man ɲi, diɲɛ bɛ maa mara. Ya tɛ fɛn in walawala. O don dɛ. E y'a walawala dɛ. Ne tɛ n'an m'a walawala, a bɛ ka min jɛ diɲɛ denya, o tɛ dɛ. N'o kɛra dɔrɔn, a si tɛ don alijinɛ na. N'o tɛ. U bɛ ka diɲɛ fɔ cogo min, karamɔgɔ bɛ ka diɲɛ fɔ cogo min na, n'a bɛ cogoya in na, e o si tɛ don alijinɛ na. Fodi. Ne don filɛ nin ye, ne bɛ don a la. An bɛ don. An bɛ don wa? An bɛ don alijinɛ na dɛ. Alijinɛ ko kɔni, n bɛ n ka ko bɛɛ la, n t'o tulonkɛ la Tulonkɛ tɛ dɛ. yen. Aa, ni maa min ye tulonkɛ k'i ka ko janimɛ, a fɔ ko tulonkɛ tɛ janimɛ ko la. Wala bɛ ko in tɔ bɛɛ la, an bɛ don alijinɛ na. Diɲɛ luxe, n'i bɛ fɛ k'a sɔrɔ, Mago b'a Suran dɔ caman bɛ na. Kuranɛ kɔnɔ ko suratu nuru. Nuru. O nɔrɔ ye nɔrɔ kuma wɛrɛ bɛ o kɔnɔna na ye. Ɔhɔn. O nuru ni min nuru yahadillah. Li nuri man yasha. I ko Ala tɔgɔ Ito. mɔgɔ ye ko ya nuru. A bɛ araba ma. Araba araba. Awɔ. I to wa. I ka kɛmɛ kɛmɛ n bɛ k'o d'i ma halisa. N b'a ka ko bɛɛ ta dɔɔni. I y'a faamu wa? I bɛ ya nuru ta siɲɛ 100. Ya nuru. Telefɔni nin ye nɔrɔ ye, Ala ne mago bɛ telefɔni na. Ya nuru. Ala ne mago bɛ mobili la. Mobili. Nɔrɔ don. Ala ne mago bɛ étage la. Étage wallahi. Nɔrɔ don. Wallahi adamaden mago bɛ luxe fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ. B'o bɛɛ miiri. Nɔrɔ de bɛ na n'o ye. E yɛrɛ Ala de ye Ala ye. I cogoya ma dɔn fiyewu. Mais i ye kabako min yira mɔgɔw la ka tɛmɛ kabako bɛɛ kan, o ye nɔrɔ de ye. I y'a faamu wa? Faamu. Nɔrɔ bɛ bɔ ji de la. Tile ye nɔrɔ ye. Bolo t'a kunbɛn. Kalo ye nɔrɔ ye. Bolo t'a Bolo t'a kunbɛn. kunbɛn. O de kosɔn ne y'o fayida d'i ma bamanankan na, n ko tu bisimila. Tile bɔra, fɛn ɲuman bɔra, kalo bɔra, fɛn ɲuman bɔra, dolo bɔra, fɛn ɲuman bɔra, an kun Mamadu bɔra, fɛn ɲuman bɔra, ne yɛrɛ ayatollah bɔra, ko ne ma wɛrɛ tɔgɔ fɔ dɛ, ne yɛrɛ ayatollah bɔra, fɛn ɲuman bɔra, cɛw ka fɛn ɲuman bɔra, musow ka fɛn ɲuman bɔra, ne ko Ala, ne ko akira. Ya nuru. Alam nashrah. Arfu. Anna nayo. Nannaw. O tɛ araba ye. O ye araba ye. Alamisa dun. O ye ya shakuru ye. Ya shakuru. Bɛ siyama. Shakuru b'a kɔrɔ. Shakuru. Ah, d'accord. Wala wala. Bon, sisan exemple, muso in nana ni telefɔni ye, a y'a di ne ma. Barika. Ne y'a d'e ma. E ye mun fɔ? Barika. Duwawu. Ah, ka mɔgɔ barika da. Barika da. Ni Ala ye ɲuman k'i ye, Ala ko ko la in shakartum. La azidannakum. Wallahi, fɛn min ka di Ala ye, min ka di Ala ye, n'o bɛ kafiriya ni silamɛya cɛ, o de ye nin ye, ko Ala ko ni maa min m'ale ka ɲuman barika da, i ye kafiri ye. Maa minnu y'ale ka ɲuman dɔn, o de ye k'ale barika da ye, olu de ye silamɛw ye. I y'a faamu wa? Ko wa n'a ye n barika da, n'a jidi, o secret dɛ, ni bilahi n'i bɛ fɛ Ala k'i jidi, in shakartum la azidannakum, o secret min bɛ kuranɛ kɔnɔ, o de bɛ alam nashrah kɔnɔ, o de ye Shayi. O de bɛ bɛn alamisa ma. N dɔw ko jeudi, ne yɛrɛ ko alkamis. Ivo. Non. An ka taa. Ka taa. O ye joli n'a ye? O ye duurunan ye. Duurunan ye. An taa wɔɔrɔnan. Wɔɔrɔnan. Ala. Dara ya. Ah, Ala n'i ye ara ta, Ala ye diɲɛ da kari ntɛnɛn, tarata, araba, alamisa, juma, tile 6 tɛ? Tile 6. Ala ye baara jɔ ye, o de kosɔn yahudiyaw tɛ sɔn ka baara kɛ Ɔ, samedi. Samedi. Ko Ala Diɲɛ sɛgɛnna sɛgɛn. samedi ma. Kafiriya kuma don, Ala kana don a la. Ivo, juma ye fɛnba ye. Wallahi. Juma de bɛ bɛn ya rahimu ma. Ya Rahim. O de kosɔn Hinɛ. silamɛw ka lahara ɲini don a ka ca dɛ. Lahara. Juma ka jugu a bɛɛ. N'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ, ni ma rahimu sɔrɔ, n'i ma rahimu sɔrɔ, foyi tɛ. Wallahi. Wallahi, n'i ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn mara, n'i ma lahara sɔrɔ, foyi tɛ. Foyi tɛ yen. N'i kɛra diɲɛ masa ye, n'i ma kɛ lahara alijinɛ ye, foyi t'i bolo. O de ye rahimu ye. Rahim. O kɔrɔ ye rahimu bɛ wɔɔrɔnan ma ko Ala ne bɛ ko o ko la, i k'a bɛɛ lajɛlen bɛn n ka lahara ko fɛnɛ ma dɛ, n k'a bɛɛ da diɲɛ ma dɛ.